o te foyi kɛ radio Nura FM ye 94 tomi murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɛrɛda la Sɔkɔna Daɲugu an bɛ foli la sa ma nin waati na yan foli la kɔnɔ la ko a Daɲugu n'a ka jɛmukan dami kɛnɛ u ka foli bɛ kumaso in kɔnɔ Abu Sirajantama an bɛ taa teliya la ne bɛ n bolo maa gosi ka don sɛbɛn minnu bɛ bɔ n'a ye u k'a ma ko indépendant sɛbɛnnikɛba ale tɔgɔ de Musa Sayon Kamara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye commission mun o sigira ka an ka jamana sariya sunba n'o bɛ constitution ko fɔ Abu Safinɛ Jara k'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban pewu a bɛ sɔrɔ ka taa da mun ye jamana kɔrɔdenw ɲɛkɔrɔ u ye u nɔ n sɔnna ma sɔn mun ye Musa Sayon Kamara ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye maa 69 Abu olu de bɛna nin baara in kɛ a ko ni du ye ko jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na degera mun taara o tun bɛ tali kɛ maa 51 o de kan k'a nana ye k'a fɔ ko mun ye maa 69 Abu siga t'a la ko olu de donna sɛbɛnnikɛla ko a ko an ni référendum tɔ n'o bɛ tali kɛ constitution kura la Abu ko a voté tɔ ko a tɛ tɛmɛ kalo 1 ani dɔɔnin kan o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana faama colonel Hashim Koyita ale tɛ président de la transition in wa jumadon n'o bɛnna janvier kalo 27 ma i bɛna ye k'a fɔ ko a kɔni ye degré dɔ ta degré mun n'a bɛ tali kɛ maa minnu n'u bɛna an ka jamana sariya sunba n'o bɛ constitution ko fɔ a ɲɛbila baara mun o kun kɛra ka finalisation baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban o baara bɛna kalifa maa minnu na a kɔlu u bugunatigɛ ni k'o di sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ maaw kun sigilen tɛ ni maaw dɔw kɔni ye olu tɔgɔ taara u yɛrɛ ye a kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara nka a kɛra sababu ye mun ye parti politique caman fana bɛ yen k'olu sɛbɛkɔrɔjuguba Musa Sayon Kamara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye a tɛ tɛmɛ kalo 1 kan Abu kɛrɛnkɛrɛnla mun ye 19 décembre kalo 19 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana faama kɔni a ye degré ta ani parti politique sigira u ye baro kɛ Abu Safinɛ Jara o baro kɔnɔna la ko degré kɔni ko a nana ta degré mun n'a bɛ tali kɛ k'a jira k'a fɔ ko commission dɔ bɛna sigi commission mun olu bɛna constitution in ka a finalisation baara bɛɛ lajɛlen ni k'o kɛ k'o laban sɛbɛnnikɛla ko a ɲɛsi o baara mun o kɛra politikimaaw ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye sibiridon kɔni jamana faama a ye degré k'a bɔ ka bin tɛ cari sɛbɛnnikɛla ko a ko waati tɛmɛnenw na degré mun o kun bɔra o kun bɛ tali kɛ maa 51 kan nka Abu Safinɛ Jara an nana ye k'a fɔ ko mun ye degré kura mun o bɔra maa 69 siga t'a la maa 18 Abu Safinɛ Jara olu farala a kan o de kumu kɔnɔ la mun ye parti politique dɔw bɛ yen Abu Safinɛ Jara a disiba dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin degré 2 in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara ko a ko a jɛlen tɛ kosɛbɛ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 69 an b'o la bi nka waati tɛmɛnenw na ko a fɔra degré fɔlɔ la ko maa 51 Abu Safinɛ Jara wa ko o maa 51 ko a bɛ kɛ maaw ye maa minnu yɛrɛ bɛ an ka diinɛtigɛ yɛrɛ an ka jamana a sigicogo n'a a sariya bɛɛ lajɛlen k'o fɛsɛ Abu Safinɛ Jara ko a bɛ kɛ o maaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin commission mun kɔni na a sigilen filɛ ni Abu Safinɛ Jara a ɲɛmaaya de talen bɛ ka kalifa mun ye Fuseni Samake ma Fuseni Samake i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye coordinateur général kɔni o ye ale ye dɛ commission belebele mun o sigira sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye commission in kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye gouvernement mun yɛrɛ n'o bɛ sen kan an bɛ don min na ko bi n'o bɛ docteur Sukɛli Kokala Mayiga ale ka gouvernement ko fɔ ministre dɔw kɔni bɛ Abu Safinɛ Jara olu fana y'u yɛrɛ sɔrɔ mun ye nin commission in kɔnɔ o ministrew la Aluseni Sanu Ibrahim Ikasa Mayiga ani ka taa fara mun ye Fatumata Seku Diko fo ka taa fara mun ye kiiri ministre kan n'o de bɛ Mahamudu Kasoko fɔ Abu Safinɛ Jara colonel mun fana bɛ je répète n'o bɛ Ablaye Mayiga ko fɔ Abu Safinɛ Jara siga t'a la a fana bɛ mun ye nin commission in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko o fana bɔlen ka bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko maa 5 mun n'o bɛ CNT tɔgɔ la nin commission in kɔnɔ Abu o maa 5 la i bɛna ye k'a fɔ ko Mahamadu Jarasuba ani ka taa fara mun ye Sulemani Dela olu fana bɛ nin commission in olu ba a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni a kɛra sababu ye Abu Safinɛ Jara ni ka bɛnbaliya o dugujɛ kadiri ani parti politique mun bɛ n'an k'a ma ko CODEM olu yɛrɛ dama u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kadiri ani ka taa fara mun ye parti mun bɛ n'an k'a ma ko CODEM waati tɛmɛnenw na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye constitution kura mun na a baara bɛ sen na siga t'a la ko olu tɛ bi ko olu kɔni tɛ o la sini sɛbɛnnikɛla ko nka a jira k'a fɔ ko mun ye commission kura mun o kɔni sigira Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kadiri maaba dɔw kadiri dusiba dɔw Abu Safinɛ Jara olu tɔgɔ yera a kɔnɔna la koyi o y'an ka jamana ministre kɔrɔ dɔ ye Amadu ATT Ibrahim Boubacar Keita ale ka tile la ale dogolen tɛ maa si la Amadu Koyita Abu Safinɛ Jara a tɔgɔ bɛ commission in kɔnɔ ale dun ye kadiri maa ye Abu Safinɛ Jara o fana bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen CODEM maaw ka maa mun n'o donna kɔnɔ o de Amadu Aya ye i bɛna ye k'a fɔ ko ale ye secrétaire général adjoint CODEM o bureau o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Amadu Aya ye ale mun taara CODEM tɔgɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye CODEM marabagaw u ma t'u ka mu da gulɔbaransigi koyi Abu Safinɛ Jara u bɔra u kumara u kɔni y'a jira k'a fɔ ko
ko olu balla Abu Safina Jara nin degra mun na talen filɛ nin ye k'olu ka cɛden ni ka a tɔgɔ kɔni ye a kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na kɔnsɔngɔ kura kuma olu ko dɛ maaw olu da t'a la bi wa olu da t'a la sini k'a yira k'a fɔ ko olu ka nin cɛ kofɔlen Abu Safina Jara k'a taara kodɛn minɛ tɔgɔ la k'olu t'a lakodɔn bi wa k'olu fana t'a lakodɔn sini. Politiquement ta y'o de o ni i taara ka don ko dɔ la ni tɔw ko ko a ma bɛn o ma ko i kelen ka ko don u bɛ se ka fɔ ten ko a ma ja. Sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko a kɔni kɛra sababu ye Abu Safina Jara ɲuguɲugu caman wulila mun ye kadiri ani kodɛn mun kɔni o kɔnɔ la sɛbɛnnikɛla ko an kɔni bɛ don min na comme bi bolodangɔni sini filɛ ni maa 69 mun ma k'a yira k'a fɔ ko olu bɛna jamana constitution kura Abu Safina Jara ka na finalisation bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban a bɛ sɔrɔ ka taa bila mun ye jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ a b'u oui ou non n sɔnna n ma sɔn o baara ko o bɛ sɔrɔ ka sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko décret mun tara fɛnɛ article dɔ b'a kɔnɔna la o article kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye maa 69 in Abu siga t'a la ko mun ye gouvernement maa 10 o b'a a la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sen gouvernement maa 17 wa i ko joli ayi o t'a la joli sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu filɛ nin n'o bɛ maa 69 ko fɔ Abu Safina Jara a kɔni nana yira k'a fɔ k'u ne wari minnu o ka kan Abu Safina Jara hali n'o y'a sɔrɔ wari hakɛ ma fɔ avantage hakɛ ma fɔ nka k'u ne hakɛ mun ka kan ko o kɔni o bɛ d'u ma sɛbɛnnikɛla ko a ko o maa 69 in na mun ye CNT maa minnu b'a kɔnɔ ka taa fara mun ye gouvernement maa minnu filɛ nin kɔnɔna la ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safina Jara k'olu ne fɛn mankan bilen voilà ne ni cɛ kunnafonidila ma kuma awɔ ni fɛn man kan bilen CNT mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ n'olu maaw donna ani gouvernement kɔnɔ n'olu maaw don mɛ olu ni dɔrɔmɛ kelen man kan bilen ah oui mais comment u tɛ dɔ la wa dɔ tɛ ka d'u ma o sira kan a bɛ ka di kɛ alors u ma fɔ ko refondation wa awɔ u ko wari to yen u ka jɛ olu dɔw ko olu ka taa ko wɛrɛ da fɛ sa wari bɔlen kun bɔlen Abu mɔgɔ tɛ jɔ o kɔ dɛ i fana sa i fana sa est-ce que fana sa an ka jamana Abu Safina Jara mun ye Musa Sayon Kamara ye ka bɔ indépendant o kɔnɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye décret mun na a talen filɛ nin Abu siga t'a la ko mun ye mars kalo tile 19 a yiralen don k'a fɔ ko mun ye jamana kɔni ko an bɛ taa référendum na oui ou non Abu Safina Jara jamana kɔnɔdenw bɛna taa o baara k'o boloda wa sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nin constitution kura mun na a baara bɛ sen na a yira k'a fɔ ko ni nin commission kɔni n'olu tilal'u ka baara la Abu Safina Jara k'a yira k'a fɔ ko in bɛna tɛmɛ CNT ka bolo fɛ bilen wa o kuma kɔni ko o tɛ wa mun ye tile 15 ko o de dilen d'u ma Abu Safina Jara u ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban sɛbɛnnikɛla kɔni ko an bɛ don min na comme bi siga kɔni t'a la mun ye ni maa 69 mun ni bolodangɔni kɔni suru la a kuma cayara fo k'a fɔ ko a cayara nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ Musa Sayon Kamara Abu i bonya o b'a la tabarikala Musa Sayon Kamara ka dɔn k'a fɔ bete an b'a fɔ bete ka dɔn k'a fɔ bamananw b'a fɔ ko ni dundulu banna ka dɔn k'a fɔ se bɛ kɛ mutulu ma tiɲɛ tɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ le témoin n bɛ n bolo don ka bɔ ni ka dɔn k'a fɔ le témoin min bɛ talige ka dɔn k'a fɔ u ka bi bɔli la bɔ ko 361 Amadu Keita ale ka sɛbɛn don a ko min bɛ talige ka dɔn k'a fɔ chronogramme la i ka dɔn k'a fɔ min ni o ye Abdoulaye Diop ye i ka dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 27 tɛmɛnen na min bɛ talige ka dɔn k'a fɔ ministre Abdoulaye Diop la conseil de sécurité de l'ONU ɲɛkɔrɔ min bɛ talige duti la n'o ye siga ye i ka dɔn k'a fɔ conseil de sécurité de l'ONU ɲɛkɔrɔ Abdoulaye Diop i ka dɔn k'a fɔ ko a ye siga bɔ nanzara bilen la min bɛ talige ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ anw ka ministre ye ministre min ni o ɲɛsin bɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔw ma n'o ye Abdoulaye Diop ye i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 27 conseil de sécurité de l'ONU i ka dɔn k'a fɔ a tun bɛ u ɲɛkɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ u ɲɛkɔrɔ Abdoulaye Diop i ka dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔrɔfɔ minnu bɛ talige i ka dɔn k'a fɔ élection min ni a bolo dalen bɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop i ka dɔn k'a fɔ ko a ye duti kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ maaw la i ka dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ talige siga la ko la Abdoulaye Diop i ka dɔn k'a fɔ ko a ye o bɛɛ lajɛlen k'a danganiya kɛ min bɛ talige i ka dɔn k'a fɔ ko élection a bɔtɔ tɛ a ma bi wa a bɔtɔ tɛ a ma sini ayiwa an ka taa Abdoulaye Diop ka dɔn k'a fɔ Diop ka dɔn k'a fɔ a ye faamuyali ta i ka dɔn k'a fɔ nanzarabilen kun sɛgɛrɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop a ko i ka dɔn k'a fɔ ko ni a ma ɲɛ k'a fɔ olu ka gouvernement min bɛ talige i ka dɔn k'a fɔ cɛmancɛrɔ fanga la olu kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ ka u kandi n'o ye ka danganiyaw di min bɛ talige chronogramme na k'a bɔ k'a bi tadali chronogramme i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko chronogramme bɔra a bɛ waati bɔ bi i ka dɔn k'a fɔ élection yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka taa kuncɛ ka bɛn n'i ka dɔn k'a fɔ février kalo tile 20 ani février kalo
ka do ka fɔ san 2022 min bɛ wele 24 min ye ka do ka fɔ san 2024 élection bɛɛ lajɛlen kan ka taa kuncɛ ka bɛn ni 24 san 2024 o pan ka do ka fɔ min bɛ wele ko retour à l'ordre constitutionnel n'o ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i ka do ka fɔ fanga a bɛ se ka di maaw ma maa minnu bɛ i ka do ka fɔ ni olu ye bolowuli fanga maaw ye i ka do ka fɔ fanga a ka se ka segin olu ka minɛn kɔnɔ min ni ka do ka fɔ o de bɛ wele ko retour à l'ordre constitutionnel o kuma i ka do ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ communauté internationale malidenw ɲɛkɔrɔ o kuma i ka do ka fɔ ko olu ye i ka do ka fɔ décision ta engagement i ka do ka fɔ ko u y'o ta k'a fɔ ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ chronogramme min ni u kɛlen filɛ k'a bɔ k'a bin tandali k'u na baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni o ye koyi min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ diplomatie malienne na n'o ye i ka do ka fɔ Ablaye Diop ye a ko i ka do ka fɔ n'i ye kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ Ablaye Diop i ka do ka fɔ a y'i sinsin fɛn caman kan élection minnu ni u bolo dalen bɛ k'a daminɛ i ka do ka fɔ référendum baara min ni o bɛ sen nɔ ka b'o la ka taa bila i ka do ka fɔ conseil collectivité ta la conseil collectivité conseil des collectivités n'o ye maire lakaw ye ka taa se ka do ka fɔ député lakaw ma a ka jan ka taa se fɔ président sigi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma Ablaye Diop i ka do ka fɔ ko a ye danganiya yira ninnu na k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma nin waati kofɔlen minnu ni u fɔra min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ élection na a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛn ni o ye o kuma i ka do ka fɔ baarabaw caman de bɛ yen n'i ka do ka fɔ ni u ye o baaraw kɛ Ablaye Diop i ka do ka fɔ conseil de sécurité mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a ko i ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ avant projet de la constitution na k'o baaraw yɛrɛ k'o bɛ sen nɔ a ka jan i ka do ka fɔ ko o sɛbɛnfura tara ka di jamanikuntigi ma e ko i ka do ka fɔ Ablaye Diop a ko i ka do ka fɔ don nataw la jamanikuntigi yɛrɛ na maaw sugandi maa minnu bɛ i ka do ka fɔ ni olu bɛna projet laban in yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen k'a finaliser i n'a fɔ i da bɔra kɔrɔfɔ min na sisan min bɛ tali kɛ Ablaye Diop la a y'i sinsin nin kan koyi a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye taamasiyɛn minnu b'a yira k'a fɔ ko élection a baara bɔtɔ tɛ a ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ Ablaye Diop la a ko i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi Mali gouvernement kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ka jan i ka dɔn k'a fɔ lakana bɛ se ka sabati an ka jamana a fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na sabula i ka dɔn k'a fɔ élection tɛ se ka kɛ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko lakana a ma sabati koyi o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ o baaraw la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ lakana a bɛ se ka kɛ cogo min na Ablaye Diop i ka dɔn k'a fɔ a kumanikɔrɔ kɔfɛ lakana kan a kumana i ka dɔn k'a fɔ conseil de sécurité mɔgɔw ɲɛkɔrɔ min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ processus de l'accord d'Alger i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ accord d'Alger bilama i ka dɔn k'a fɔ ko sema maaw k'olu de b'a fɛ ka kɛ sababu ye min b'a to i ka dɔn k'a fɔ accord d'Alger galama a bɛ se ka don o la cogo min na sabula i ka dɔn k'a fɔ ko ni accord d'Alger ta k'a lajɛ Mali marabaw i ka dɔn k'a fɔ ko olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ ka DDR k'o labɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni marifa b'u bolo u bɛ se ka don cogo min na ka marifaw k'u bila a ka jan i ka dɔn k'a fɔ u bɛ se ka ta ka don armée kɔnɔ cogo min na olu y'o o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o tuma ni o tɛmɛna ka bɔ yen u ka maa minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ sema maaw la minnu ni olu bɛ se ka don fonctionnariat domaine wɛrɛ kɔnɔ n'u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen ta ka maa ninnu k'u sɛgɛrɛ donc n'a ta o ta i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sema maaw la u b'a fɛ ka u sen don i ka dɔn k'a fɔ accord d'Alger kɔnɔ min bɛ tali kɛ a bɛ se ka lagosi cogo min na k'o ye baara min ni a tɛ bɛn koyi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Ablaye Diop la o ni ɲɛkɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ conseil de sécurité mɔgɔw ɲɛkɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ lakana kɔni a bɛ ka sabati dɔɔni sabula kabini i ka dɔn k'a fɔ san 2021 kɛrɛnkɛrɛnnenya décembre kalo ale kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ olu jɛɲɔgɔn kura minnu bɛ yen n'olu bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ la Russie i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka baara k'a sɛbɛ kɛ ni i ka dɔn k'a fɔ ko o ye la montée en puissance la montée en puissance bɛna kɛ sababu ye ka dɔn k'a fɔ élection a bɛ se ka kɛ Mali a fa bɛɛ lajɛlen fɛ Ablaye Diop ka dɔn k'a fɔ an balimamuso min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Aminata Diko n y'a dɔn k'a fɔ a kumana o fana muso in kan o muso in ka dɔn k'a fɔ o ye kɔrɔfɔ minnu fɔ don tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ muso in y'a dɔn k'a fɔ a kɛ mɛ k'i yɛrɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ maliden ye min ni ka dɔn k'a fɔ a kumana malidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu ni olu bɔra a da Ablaye Diop i ka dɔn k'a fɔ ko a ma sin ka kɔrɔfɔ ninnu ma taa Ablaye Diop a jimi sira fɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ni muso in i ka dɔn k'a fɔ a nana hukumu min kɔnɔ maa jumɛnw de y'a sugandi Ablaye Diop i ka dɔn k'a fɔ ko a y'i sɔnni sigi yɔrɔ in kan a ko i ka dɔn k'a fɔ ko nin kɛra kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ minnu ni olu ma bɛn i ka dɔn k'a fɔ muso in a ye minnu fɔ i y'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen caman bɛ e bolo i ni da don olu la parce que filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ le témoin kɔnɔ Amadou Keita ale ka sɛbɛn Abu le témoin Amadou Keita an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ o bɛ kɛ sababu ye ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don teliya la lasira ni n bɛ bɔ ni a ye Abu a bɛɛ na ta dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲɛlen fɛ Dugufana Keita a kumara a ko an ka taa
Nations Unies o kɛnɛ kan abu ni muso kofɔlen muso cɛjuguba abu n'o de Aminata Diko ye ko jɔn de nin bila ka taa mun ye jamana in tɔgɔ la abu Nations Unies a kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ anw ka minisiri mun bɛ n'o de bɛ tali kɛ anw ni jamana wɛrɛ koɲɛ k'o ɲɛnabɔ n'o de bɛ bada Abdoulaye Diop kofɔ Abu Safinɛ Jara ko a kɔni a ye tabali k'a gosi kosɛbɛ mun ye Nations Unies kɛnɛ kan a ye tabali gosi ka ɲɛsin ne muso dɔw ka kɛwale muso mun ne maa t'a suguya dɔn maliyɛn don wa maliyɛn tɛ wa Abu Safinɛ Jara ni muso in ko a suguya ma dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun y'a cɛminɛ k'a lajɛ ni muso in y'a yira k'a fɔ Abu ko ale t'ale mɛn kuma mun ye société civile maliyɛnni ale taara kuma o de tɔgɔ la mun ye Nations Unies o kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko anw ka Abdoulaye Diop n'o b'an ka belebele in kofɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni muso kofɔlen mun filɛ nin ye Abu jamana gouvernement anw ta a ko kalama wa anw yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko ni muso kofɔlen ko a nana société civile mun tɔgɔ la anw ka jamana kɔnɔ wa délégation fɛn fɛn n'o bɛ Nations Unies kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la Abu ko an si tɛ ni muso kofɔlen a bɔra dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko Abdoulaye Diop a kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara ni muso kofɔlen n'o de bɛ Aminata Diko kofɔ a ka kow ye maanifin kɔni k'u kamana gan jɔn de ye nin bila ka taa ni jɔn ka maa cilen Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲininkali ye ɲininkali mun ni a to min kɔni ko a bɛ sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye muso in ka kɔrɔfɔw jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko muso in kɔrɔfɔ mun o bɔra a da kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a bɛ bɛnbaliya kofɔ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔfɔ mun o bɔra a da kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a bɛ basigibaliya kofɔ jamana in kɔnɔna la kɔrɔfɔ mun o bɔra a da kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a b'a yira k'a fɔ ko min ye dun ka fa k'o tɛ ka sabati an ka jamana in kɔnɔ kɔrɔfɔ mun bɔra a da kɔnɔ Abu a n'an ka jamana marabagaw taara kɔrɔfɔ mun ni ka t'o sɛlɛ Nations Unies kɛnɛ kan ni muso kɔfɔlen n'o bɛ Aminata Diko kofɔ a n'an ka jamana marabagaw ka yetaw k'o tɛ kelen ye ayiwa u tɛ kelen dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o de kuma la i bɛna ye k'a fɔ ko Abdoulaye Diop kɔni y'a yira k'a fɔ ni muso kofɔlen ale bɔra in filɛ ka baara mun k'o kɛ Nations Unies kɛnɛ kan n'o de bɛ muso cɛjuguba in kofɔ Aminata Diko a n'a ka verre sigilen i b'a fɔ ko wakulɔni la vilaine walayi la vilaine awɔ b'a fɔ ko wakulɔni ma sigilen ka taa sigi tiɲɛna nin cɛ ka jugu i t'a la verre bɛ ɲɛ na i k'a fɔ ne jɛya ye nin jɛ dɔrɔn Abu Safinɛ Jara a jɛlen don de est ce que nin jɛlen don a bɛ taa wara filaso la mele si ma ye a to yen a tɛ segin ka na o n'a nana an b'a minɛ ka taa don sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔrɔfɔ mun dɔw bɔra muso in da kɔnɔ Abu ko a bɛ kɛ sababu ye ka malidenw ni k'an fara a bɛ kɛ sababu ye ni malidenw ni k'an furugu ɲɔgɔn kɔ an ka jamana in dun bɛ taabolo min na comme bi Abu Abdoulaye Diop ka fɔ la anw ka fara ɲɔgɔn ka de ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Abu Safinɛ Jara mun ye Nations Unies a bɛ nin dagabana ko de ta ka jamana k'a sɛgɛrɛ a ko nin y'a siɲɛ sabanan nin i bɛna ye k'a fɔ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen Nations Unies n'a ka kɛnɛ sigira maa dɔ bɛ bɔ maa t'a bɔra dɔn maa yɛrɛ t'a dɔn maliyɛnni don wa maliden don wa maliden tɛ wa Abu a bɛ kuma société civile maa mun tɔgɔ la maa si ma kɛ ala ye k'o dɔn Nations Unies bɛ o maa sugu de wele ka taa sigi kɛnɛ kan Abu Safinɛ Jara o b'an ka jamana ni k'a buru ja Abu Safinɛ Jara ko nin ye a kɛko sabanan nin ye siga t'a la mun ye Nations Unies mɔgɔw fɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko nin maa kofɔlen Abu Safinɛ Jara a bɛ kɔrɔfɔ mun ta ni ka ɲɛsin an ka jamana ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ dɛmɛ de ta Abu Safinɛ Jara ni ka ɲɛsin MINUSMA ale ka kɔrɔfɔw ma o tiɲɛ u bɛ baara kɛ ni MINUSMA ka hakilinaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu mun ye an ka jamana in kɔnɔ société civile minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ o dogolen tɛ maliden si la société civile caman de bɛ yen Abu Safinɛ Jara malidenw b'o dɔn wa i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Nations Unies maaw yɛrɛ b'o dɔn nka u t'olu wele dɛ Abu Safinɛ Jara maa mun bɛ yen n'a siya yɛrɛ kɔni o ma dɔn cogo si la Abu Safinɛ Jara k'u b'o de wele ka taa sigi mun ye Nations Unies kɛnɛ kan k'an ka jamana ni k'a buruja sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinɛ Jara ko nin ye fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ mun a bɛ kɛ sababu ye u bɛ fɛ ka yira an ka jamana kɔnɔ k'a yira mun ye diɲɛmaa la ko droit de l'homme Abu Safinɛ Jara ko labatolen tɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛ ka dɛmɛ de ta ni ka ɲɛsin MINUSMA ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in ju jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara a kuma kɔni cayara Bamakɔ fo k'a fɔ ko a kuma cayara maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ni maa kofɔlen mun filɛ nin n'a bɛ Aminata Diko n'a a ba ale kofɔ Abu Safinɛ kun jumɛn de la ni muso in bɛ taa hakilina di hakilina mun n'a ni malidenw yɛrɛ hakilina ta o tɛ fankelen fɛ Abu Safinɛ Jara Nations Unies o kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi ni muso kofɔlen n'o de bɛ Aminata Diko kofɔ Abu Safinɛ Jara ni maliden yɛrɛ don Abu Safinɛ Jara ko a kana Mali in kɔnɔna la yen dɛ ko min ye conférence de presse don a k'o kɛnɛ k'o sigi ka kunnafonidilaw k'u wele a kana da o dɔrɔn ma dɛ Abu Safinɛ Jara a yɛrɛ ka carte biométrique ɲina Abu Safinɛ Jara a k'o bɔ k'o da e bɛ bɔ du jumɛn de kɔnɔ e ye kabila jumɛn de ye i bɛ bɔ dugu jumɛn de la i bɛ bɔ jamana jumɛn de la Abu Safinɛ Jara e yɛrɛ ye maa siya jumɛn de ye i bɛ
ka kuma ni tɔ min tɔgɔ n'o bɛ solo civil kɔfɔ u ka RCCP o bɛɛ min Abu Safinɛ Jara nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali ye ne muso ye man ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ taa kuma jamana tɔgɔ la Abu Safinɛ Jara a kana jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka conférence de presse kɛnɛ k'o sigi carte nationale biométrique Abu Safinɛ Jara ni n'a k'o bɔ k'o da ne bɔra ninnu de la Abu Safinɛ Jara a k'o bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛfɔ nka dɔw fana y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara ko mun ye dan kɔni ko a sagola kosɛbɛ ko an ka jamana marabagaw u kan ka wuli ka jɔ ni cɛsiri de k'o kɛ nin baara mun n'a bɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ boloda Nations Unies kɛnɛ kan Abu Safinɛ Jara fu bɛ se ka kari a la cogo min na o sababu a bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana de k'a tɔgɔ ko a tiɲɛ ko n'o tɛ Abu Safinɛ Jara ko nin y'a kɛko sabanan de ye mun ye Nations Unies mɔgɔw b'a baara k'o kɛ nafolo filɛ nin ye an y'a bɛn nɛgɛma ka bɔ la Sirani ale kɔnɔna la Dugu Fana Keyita ale ye sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a la Dugu Fana Keyita i ka dɔn k'a fɔ an bɛ a fo ka bɔ Sirani kɔnɔ nin muso ye nin ma nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye o nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ayi nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nka ni a jara a bɛ se fila ni fɔlɔ jara i sigi ko filanan bɛ bɔ ne ko an ka cɛ in tɛ yan cɛ jumɛn a tɛ nin minɛ ka na a kana don pankuru yɛrɛ kɔnɔ an ka cɛ jumɛn cɛ in kɛ mun ko a bɛ taa belebele sama ka bɔ Faransi ka na n'a ye k'ale a tɛ don pankuru kɔnɔ ale tɛ yan o bɛ yen kɛ a tɛ taa nin nɔfɛ ka na dɛ yan a kana ni nin nana taa nin sama ka di yan sa nin muso cɛjugu in a ye cɛ wele k'a ka nin sama ka di yan ka fɛ ni nin nana nin kan ka taa bila waraba filɛ so a ka dɔ nin to yen a ka nin sama ka na di ne ma an bɛ taa filɛ yen mɔgɔ bɛ taa wari sara k'a bɔ k'a lajɛ an ka taa n'i kɛra k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako Yusufu Konate a sɛbɛn nɔ don a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi Mali ani Russie la partenariat min ni o bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a ni ɲɔgɔn cɛ Wulibali don i k'a dɔn k'a fɔ o partenariat in a b'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin jugu dɔw bɛ yen minnu ni kabi waati dɔ la olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda a tɛ ja o ye i k'a dɔn k'a fɔ partenariat in a bɛ se ka latiɲɛ cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin janvier kalo tile 27 kosɛbɛ i n'a fɔ an bɛ waati min na komi bi lajɛrɛ belebele dɔ o bɛ ka kɛ New York n y'a dɔn k'a fɔ o na kɛ Nations Unies o fɔaba ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin lajɛrɛ belebele min ni a bɛ ka kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ caman ne fɔ mɛ a ko in sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔw sigi kun bɛ Mali a kunna o kibaruw kan ni kun ye nin ko in da k'a lajɛ ambassadeur min k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw cɔ a la k'a dɔn k'a fɔ ni ale ye Rusilakaw ka représentant ye kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni a cɔ ko Vasili k'a dɔn k'a fɔ Nebezia Vasili Nebezia i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye kɔrɔfɔ ta koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nazarabilen tɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko min man di u ye ko a y'a f'u ɲɛna papalan bi awɔ a y'a fɔ awɔ a banna Vasili ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Yusufu Konate a ko i k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw ka lasigiden min ni a bɛ Nations Unies kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye kɔrɔfɔ ta tuguni koyi i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye cɛ jala fɔ i k'a dɔn k'a fɔ partenaire tɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ in n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw ka ambassadeur la min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ Nations Unies cɔ a la ale kɔni a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ partenariat kura min don mɛ olu ni Mali cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka go maa caman ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ wele ko néocolonialiste minnu ni olu bɛ wele ko néocolonialisme i k'a dɔn k'a fɔ occidentalu n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Europe jamanaw ye maa minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni u ye i k'a dɔn k'a fɔ diyagoya faga ta i k'a dɔn k'a fɔ ka farafin k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ malidenw i k'a dɔn k'a fɔ hali bi olu malidenw minnu b'a fɛ ka partenariat kura i k'a dɔn k'a fɔ o kɛmɛ sababu ye ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko o de digi mɛ i k'a dɔn k'a fɔ tubabu bilen la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ambassadeur in na a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko partenariat donna olu ni Mali cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko waati tɛmɛna min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ jamana sewale bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔsi dɔ tun bɛ anw ka jamana in kɔnɔ walasa lakana a bɛ se ka sabati Mali a dugukolo kan cogo min na malidenw bɛ se ka lakana cogo min ani an bolomaminɛnw i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur min n'i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ Rusilakaw cɔ la ONU la i k'a dɔn k'a fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o waati ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya la k'o de sɛbɛn ɲɔ ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ Mali dugukolo kan o de nana ni sababu ye sababu min i k'a dɔn k'a fɔ ni malidenw k'a dɔn k'a fɔ u y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na olu n'u k'a dɔn k'a fɔ olu ka se ka jɛ ka baara kɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ u ka jamana a bɛ bɔ bolo la i k'a dɔn k'a fɔ o de kɛmɛ sababu ye partenariat kura a don mɛ anw ni malidenw cɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ n'an ma ɲɛ k'a fɔ ko partenariat don mɛ anw ni ninnu cɛ n'an b'a fɛ k'a sen don u ni ɲɔgɔn cɛ tugun i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka gɛlɛn anw ma ko baara in ka kɛ koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw ka cɛden in na min ni a bɛ Nations Unies cɔ la ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye cɛn jala f'u ye koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ aw nana Mali kɔnɔ san joli joli min bɛ tali kɛ kalo joli joli la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ duguw bɛ ka ci k'u da kolonji min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ adamadenw bɛ ka fa tɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn k'a fɔ ni malidenw y'u kanbɔ olu ma i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka jɛ ka baara kɛ ko biya t'u ye baara kɛ ko hali min tɛ ɲinan ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ni malidenw na jɛ k'o baara kɛ min bɛ tali kɛ ambassadeur la i k'a dɔn k'a fɔ hala a ma mɛn koyi nin ko kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔra janvier kalo tile 27 tɛmɛnen san 2023 la
réunion min ka do ka fɔ ni a bɛ ka kɛ nin waati na conseil de sécurité de l'ONU ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka do ka fɔ lajɛlen bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta ka Mali ka sɛgɛrɛ Nations Unies kaw ka cɛden min ni o bɛ a yɔrɔ la États-Unis kaw ka cɛden min bɛ a yɔrɔ la n'o tɔgɔ ko Richard Mille ka do ka fɔ Richard Mille o ye malo ye dɛ Mille kɛ MIL n'i y'a tɔgɔ de koyi Richard Mille o ye Mali i yɛrɛ ka fɛ o malo ye ou bien ɲɔ min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ Richard Mille la i ka do ka fɔ ale fana ko a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ye jalaki ta i ka do ka fɔ ka Mali ka partenaire kura in k'o sɛgɛrɛ n'o bɛ tali kɛ Rusilakaw la sabula i ka do ka fɔ a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali n'i ka do ka fɔ maa kura minnu ni olu bolo filɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ka do ka fɔ ale kɔni bɛ k'i sinsin min kan o ye hali bi Wagner ko kuma ye koyi sabula i ka do ka fɔ ko Mali ni surasi jɛkulu minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'o bɛ wele ko Wagner bɛ tali kɛ ka do ka fɔ droit de l'homme la k'olu bɛɛ k'o sɔsɔ sabula i ka do ka fɔ ko Nations Unies i ka do ka fɔ rapport laban dɔ kɛ o rapport in kɔnɔna na k'i ka do ka fɔ a yirala k'a fɔ min ni a bɛ wele ko exaction n'o ye i ka do ka fɔ ka maaw fa tɔgɔ juguw la min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ droit de l'homme la ko k'o sɔsɔ i ka do ka fɔ ko Mali surasiw ni i ka do ka fɔ nin jɛrɛ jɛkulu n'o bɛ wele ko Wagner ko anw bɛ k'o baaraw de kɛ sabula i ka do ka fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ olu tɔɔrɔlen bɛ partenariat kura in kɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ droit de l'homme la k'o tɛ ka respecter i ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ Rusilakaw ka dankɔrɔba la i ka do ka fɔ Poutine i ka do ka fɔ ale ka ambassadeur min ni a bɛ ONU na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen i ka do ka fɔ ko a ye kuma jasɔ a bolo a ko cɛ in ma i ka do ka fɔ ko a filɛ ka kɔrɔfɔ min fɔ k'i ka do ka fɔ wuya b'i da bi wuya b'i da min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ olu ni Mali ka jɛɲɔgɔnya dɔwɛrɛ tɛ dɛ min bɛ tali kɛ Wagner la k'o tɛ Mali kɔrɔ koyi min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ Rusilakaw ka formateur minnu bɛ i ka do ka fɔ n'u b'a fɛ ka Mali kɛlɛdenw k'u jo i ka do ka fɔ min ni ka do ka fɔ ka an dege i ka do ka fɔ avion bolicogo a n'a ɲɔgɔnnaw la ko baaraw de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ a ye kuma jasɔ a bolo Rusilaka ninnu ma ye min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ Yusufu Konate la a ko i ka do ka fɔ ambassadeur min ni o ye Rusilakaw ka ambassadeur min ni a bɛ ONU tɔ la a ko i ka do ka fɔ ko Mali kɛra i n'a fɔ waati tɛmɛnenw na Afganistan sabula i ka do ka fɔ ko Américains ye san 20 kɛ Afganistan k'u n'a mɛ dɛmɛ don i ka do ka fɔ ka maaw k'u sɛgɛrɛ san 20 i ka do ka fɔ ko o baara kɛra échec ye min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ ko 0-0 min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ ko o baara kɛra o ye o i ka do ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko force étrangère u caman kun bɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka do ka fɔ occidentaux olu caman ka sɔrɔsiw kun bɛ Mali kɔnɔ walasa ka lakana ka sabati o kuma i ka do ka fɔ n'u ma se ka lakana sabati k'olu bɛna fara Malidenw kan sabula i ka do ka fɔ ko olu ni Mali ka jɛ ko bila ko tɛ o kuma i ka do ka fɔ ko u bɛ Mali dɛmɛ bi u bɛ Mali dɛmɛ sini san 20 san 30 kɔ k'u na to Mali kɛrɛfɛ ka Mali dɛmɛ a bɛ tɛmɛ nin kan wa bɛɛ i ka do ka fɔ fasiri filɛ min mɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛn Abu min ye soir de Bamako Yusufu Konate an bɛ foli lase ma a bɛ tɛmɛ nin kan a tɛ tɛmɛ nin kan koyi Rusilaka ninnu den wa tɛmɛ nin kan koyi u tɛ siran koyi kamala a n'an fa k'a yɛrɛ sɔrɔ an ka ko Poutine ala ka ministre ninnu bɛɛ ta bon nin ye lasigiden de ye ONU la yen wa nin ne bɛ su yɛrɛ fɛ yen koyi a banna a filɛ ka cɛnjala f'u ye k'o t'a tugu a kɔrɔ la bilen koyi Poutine Abu n balimamuso ko n'o de bɛ a bi Sisoko ko fɔ a ko muso bɛɛ cɛ ka ɲi nka ni grâce ma ni muso ye koyi a bɛ Sisoko an bɛ foli lase a ma fo ka taa fara mun ye Bintu Sila kan u bɛ Faransi Bakari Kamara Abu ale fana sɔgɔlen ma na kosɛbɛ Abu ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don nouvelle horizon n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Seydou Konate Abu a bɛɛ na ta n'i ma tori bila jikalan na a bɛ k'a ɲɛna ko ji suguya k'o ye kelen ye i bɛna ye k'a fɔ ko Kadiri n'o ko fɔra a t'i teri kɔrɔ ninnu a t'o ko fɔ wa cadre de champ des partis regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel to yɛlɛ bɛ yɛlɛma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen Abu mun ye Kadiri ye e k'u fana tɛ fɛ k'u misigili ni k'a yira wa février kalo tile 4 nata ye Abu kibaruyaw ko k'a yira k'a fɔ ko min ye Kadiri ye u bɛ fɛ ka meeting belebele k'o boloda février kalo tile 4 Abu k'a kuma ko a bɛna caya sɛbɛnnikɛla ko a ko k'u kɔni ye kibaruya sɔrɔ kibaruya min b'a yira k'a fɔ ko min ye sibiri don n'o bɛ bɛn février kalo tile 4 ma san 2000 ani san 23 jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko Kadiri Abu Kadiri k'u bɛ fɛ ka meeting belebele k'o boloda kɛrɛnkɛrɛnla yɔrɔ min bɛ n'an k'a ma ko rond point obélisque de l'AC 2000 Bujiba o tɛ wa Abu Safinɛ Jara k'u bɛ fɛ ka meeting baara in kɔni k'a boloda ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Bamakɔ gouverneur ye k'o bɛna sɔn ka sira di ninnu ma k'u ka nin meeting k'a boloda wa Abu ko ɲininkali to min ko o bɛ sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ siga t'a la o jaabi in kɔni ko o na
sɔrɔ min ye nin duwaku in kɔnɔ la Bamako gouverneur a bɛna sira di kadiri ma u ka nin meeting k'a boloda wa walima sira de kɔni tɛna d'u ma wa Abu ko o dɔgɔ duman kɔni nin duwaku in kɔnɔ ye o sabu kɛ o jaabi ko o na sɔrɔ nka sɛbɛnnikɛla ko a ko a dogolen tɛ maa si la waati tɛmɛnenw na ala ma mɛn Abu min ye cortège de l'imam Diko ale kɔni ta kɛra cogo min na o ma dogo maa si la a yirala k'a fɔ ko min ye lakanabaliya ko ɲɛɲɛnen don an ka jamana kɔnɔ Abu k'a fɔ ko min ye meeting dɔw ko o bɛ boloda bilen wa an tɛna sɔn n'o ye nka Abu Safinɛ Jara sɛbɛnnikɛla ko nka yana a don cɛ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye kadiri ninnu an bɛ don min na komi bi u ni jamana marabagaw u ta kɛlen bɛ toto tire nama tire toto sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kadiri maaw ye u ye bataki min yira sɛbɛnni ka taa da mun ye gouverneur du district Bamako ale ka tabali sanfɛ Nouvelle Horizon maaw ko k'olu ye dɔ kɔni sɔrɔ u la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko min ye kadiri maa ninnu u ye bataki minnu k'o bila gouverneur ka tabali sanfɛ bataki minnu o b'a yira k'a fɔ ko gouverneur ko a ka sira ko o d'u ma carte d'échange u y'a yira k'a fɔ ko min ye février kalo tile 4 Abu k'olu bɛna meeting belebele k'o boloda meeting mun na a bɛna kɛ Bujiba yɛrɛ la rond-point Bujiba AC 2000 o kɔnɔ mun ye kadiri ka fɔ la a ko ka ɲɛsin u bɛna wulikajɔ minnu k'o sigi sen kan Abu k'u bɛna kuma jamana yɛrɛ taabolo kan wa u bɛna dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin anw ka armée ma o fana bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen hakilina minnu o b'olu la Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin dabalofɛnw u sɔngɔ yɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔ a ka ja fo ka taa bila mun ye kalata kow la Abu Safinɛ Jara k'u n'u da don nin bɛɛ lajɛlen na hali jamana constitution poids k'u bɛna u da don nin bɛɛ lajɛlen na k'o fɛsɛfɛsɛ février kalo tile 4 san 2000 ni san 23 mun ye Bujiba Abu ale kɔnɔ la nka sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na k'u ye kibaruya in kɔni k'o sɔrɔ u ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun ye ne kadiri maaw bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min na Abu u yɛrɛ bɛ se k'u da don a kolo n'a bu k'o bɔ ɲɔgɔn na cogo min na nka a yira k'a fɔ k'u ma kadiri maa si kɔni sɔrɔ nka sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na komi bi Abu ko kadiri k'u bɛ fɛ k'o misigili le kɔni ka a yira wa u bɛ fɛ k'o misigili le yira wa u bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ se ka jama de labɔ wa ɲininkali to min k'a bɛ sigi u kana a kɔrɔbɔ u ka kɔrɔbɔ quoi n'u y'a kɔrɔbɔ a bɛ kɛ malo ye dɛ parce que n'i ye jama wele kungo la ni n'a ɲɔgɔnnaw la ni maa ma bɔ bete ni maa ma bɔ a maloya ka bon dɛ ayi u bɛ se mɔgɔ bɔcogo la koyi ayi u tɛ se n bɛna min f'i ye Abu bɛ se mɔgɔ bɔcogo la dɛ mɔgɔw y'a faamuya sa koyi n bɛ se maa bɔcogo la koyi ni ninnu taar'u ka wari di mɔgɔ ma u b'a minɛ k'a dun u tɛ taa dɛ o bɛɛ faamuyalen bɛ ninnu ka ko kɔnɔ o t'o kɛ bilen koyi o banna koyi Abu bɛ taa lajɔ wari di bilen u bɛ taa lajɔ ayi wari tɛ di ye k'a fɔ ko wari ka d'aw ma n'a sera ye kɛnɛ kan ni wari bɛ sɛlɛ ye n'a sera tuma min na a tila ko k'u ma seguya sa mun dar'u kan u b'a dɔn koyi bon o caman na i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ taa wariko yɛrɛ nata kama kɛ olu nɔfɛla tɛ bilen u ka wari sarada mɔgɔw bɛ taa ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko nka kadiri u bɛ fɛ ka nin baara mun ni k'a bolo da Abu Safinɛ Jara ko baara in ko a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ ninnu bɛna se ka malidenw k'u hakili la min cogo ji ka tila ka tugu kɔ Abu Safinɛ Jara ko baara in ko a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ o sabu a dogolen tɛ maa si la dɔgɔkun laban in na mun y'an ka jamana faama ye ale kɔni ye gɔngɔrɔ k'o fili toruw cɛla koyi k'o sabu kɛ ale ye degré mun ta Abu Safinɛ Jara degré in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ degré mun n'a bɛ tali kɛ commission de finalisation de projet kan Abu Safinɛ Jara o degré in kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko kadiri disiba dɔw donna a kɔnɔ kadiri yɛrɛ tɛ taa ka maa minnu ko to abada olu maa dɔw la Amadu Koyita très bien n'i y'a mɛn kadiri maa min bɛ a kumaw lase min ka kumaw de ka farin o ye Amadu Koyita de ye n'o bɔra kadiri kɔnɔ kadiri yɛrɛ ça va même plus exister ah non dawula sa kadiri ko de fana nin ye i yɛrɛ ka kuma tɛ wa n'i ye gabakuru fili ntoruw cɛ la u bɛ sin k'u mankan kɛ sep u bɛ yɛrɛ kɛ y'o de daminɛlen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'Amadu Koyita bɔra yen Abu Safinɛ Jara maa mun fana bɛ yen n'o bɛ kodɛn maaw ka cɛ belebele in kɔrɔ Abu Amadu Aya k'ale fana disi belebele mun ye kadiri o kɔnɔ la dɛ ko ninnu fila Abu Safinɛ Jara ka ninnu fila olu bɔlen a kɔnɔ k'o bɛna kɛ sababu ye mun ye kadiri u bɛna se ka maaninfinw k'u fara ɲɔgɔn kan kura ye wa fiyewu bete kadiri ka wuli ka jɔ a ma fɔ a maa bɛɛ dɛ nka dɔw ka hakilina tun ye nin de ye u ka se ka don yɔrɔ dɔ la a ye ne yɛrɛ fɔ n ko jamana ko in na Abu i b'a ye u ka se ka don yɔrɔ dɔ la IBK ta ni IBK ka fanga jateminɛ k'a lajɛ maa caman tun bɛ IBK nɔfɛ a caman tun bɛ IBK nɔfɛ nka u yɛrɛ b'a dɔn a donni kama IBK bɛ ka baara min kɛ baarakɛta tɛ nka olu yɛrɛ ka nafa kama olu yɛrɛ ka poche kama olu yɛrɛ kɔnɔbara kama a donni kama u tɛ se ka tiɲɛ fɔ IBK u ma sɔn ka tiɲɛ fɔ sinon u b'a dɔn k'a fɔ jamana tun bɛ ka taabolo min kama o maa caman de tun bɛ IBK nɔfɛ o maa dɔw tun bɛ IBK nɔfɛ Abu Safinɛ Jara tilegan sɔgɔmada fɛ u bɛ IBK kɔ nka i bɛna ye k'a fɔ ko sufɛ u bɛ M5RP kɔ kojugu bɛte fana bɛ fɛn dɔ f'i ye n'i kun ye ne kɛ jamanakuntigi ye maa o maa bɛ yen k'o tun bɛ nin kadiri wuli ka jɔ la diɲɛ na ne t'u don
Aïe. Non, façon de goûter là. Eh mais écoutez. Tout net tout. Aïe, ma wara bi soro mu se ka blow no. Fana ngani filani Abu Safna dira anya sama ka bon ni bale orso ale kono. Ye Seydou Konate ale Patrick Baye ibunya obala. Amase. Ah? Lorsque tu as antita suku kono kana nambura suku kono kana Abu Safna dira mu yo kuna foni to amba benegamo kala se limano ma Mustafa Sadio ame fulla sama ni watina. Angata. Zigiri Fuseni Amina Yarabi ala kambela jelen kishi dadimi banama Abu Muye Zigiri Fuseni ambe fulla sama ni watina ayaka ni fasadumamba muni ka ashele kanyeshi mu nura FM kanubana demeba ana barakela bela jelema ambe dugo de ke kanyeshi afenema ko albi ko kan ala ka sangorota Abu ambe dugo kaye abe kare mun kona no betalike mizigla Abu Safna jara ala kanyeta ko di ana ama Abu Safna tama ameta angata bo dala sona beli kado ka fotelia la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Bamako wula le soir de Bamako Laya Jara ale ka sɛbɛn don a ko i k'a dɔn k'a fɔ communiqué dɔ bɔra k'a bi tandali min n'i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra janvier kalo tile 27 san 2023 in na kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele ko coordination des mouvements de Lazawad Jamuson kumana ni an k'a ma ko SEMA kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ u ka ɲɛmaa min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Almodo Aga Mohamed i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye kunnafoni dɔ bɔ k'a bi tandali min k'a dɔn k'a fɔ ka maliden bɛɛ lajɛlen k'an ladɔnniya min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na ka o ladɔnniya n'an ko ma ko i k'a dɔn k'a fɔ communauté internationale i k'a dɔn k'a fɔ ladɔnniya in kun tɛ talige foyi kan min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi Asimi Goita a bɔra ka i k'a dɔn k'a fɔ degré laban min ni o labɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu taara walasa i k'a dɔn k'a fɔ finalisation du projet de constitution baaraw ko i k'a dɔn k'a fɔ olu sen don yɔrɔ bi u sen don a yɔrɔ sini a banna u ka bɔ a la yɛrɛ u ka taa ni maa ninnu u ka taa ayiwa u simu a la Laya Jara a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ coordination des mouvements de Lazawad i k'a dɔn k'a fɔ ni maa ninnu u fujɛni mɛ min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ coordination des mouvements de Lazawad maaw la i k'a dɔn k'a fɔ ninnu tɔɔrɔlen bɛ bi ninnu tɔɔrɔlen bɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ u dusuma a sɛbɛ kasaralen bɛ i y'a yira k'a fɔ min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 27 tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ Ablaye Diop a ye kɔrɔfɔ minnu zarada i k'a dɔn k'a fɔ Nations Unies au tribunal kan i k'a dɔn k'a fɔ SEMA maaw ko i k'a dɔn k'a fɔ Ablaye Diop a ye kɔrɔfɔ minnu bɔ a ma bɛn olu ma i k'a dɔn k'a fɔ Ablaye Diop a ye kɔrɔfɔ fɛn o fɛn fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko décision unilatérale don sabula i k'a dɔn k'a fɔ ninnu b'a fɛ k'a jira k'a fɔ Ablaye Diop a ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ni ale jɛma kan tɛ olu ni Ablaye Diop jɛma kan tɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ni Mali gouvernement jɔma kan tɛ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talige i k'a dɔn k'a fɔ kabi kumada la ninnu y'a fɔ k'a fɔ ko accord de paix pour le processus d'Alger min n'i k'a dɔn k'a fɔ o tɛgɛrɛ bilara kabi san waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw u bɛna o fana suspend i k'a dɔn k'a fɔ o suspension o bɛ sen nɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ olu y'o suspend kabi waati dɔ la olu y'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ Mali marabaaw fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ walasa accord de paix et de la réconciliation o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na u ka taa ɲɔgɔn ɲɛ kɛ yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min ni u b'a wele ko un point neutre i k'a dɔn k'a fɔ terrain dɔ kan terrain min b'a dɔn k'a fɔ ko o ye yɔrɔ min ni a lakodɔnnen dɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ u ka taa ɲɔgɔn ye yɔrɔ wɛrɛ dugukolo kan a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka u da don i k'a dɔn k'a fɔ accord de la paix la cogo min na accord d'Alger da bɛ se ka don a la cogo min na o ma i k'a dɔn k'a fɔ ko ni o ma kɛ min bɛ talige i k'a dɔn k'a fɔ accord a baara fɛn o fɛn ni i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ sen nɔ o ma i k'a dɔn k'a fɔ SEMA maaw u y'a yira k'a fɔ u sen dɔ a u si la bi u sen dɔ u la sini min bɛ talige i k'a dɔn k'a fɔ SEMA maaw la yanni o don tɛmɛnen kɔrɔ cɛ ninnu kɔni tun y'a yira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ avant projet baara min ni a bɛ sen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bi u sen don o baaraw la nka i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ nin ba ma diya walew ye ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi a kɛlen filɛ ka décret min ta nin ye min bɛ talige i k'a dɔn k'a fɔ finalisation de l'avant projet de la constitution o baara min i k'a dɔn k'a fɔ ni o baaraw i k'a dɔn k'a fɔ o bolo d'a mɛn min bɛ talige i k'a dɔn k'a fɔ cɛbaw ani musoba minnu d'a mɛn ka don o baara la i k'a dɔn k'a fɔ SEMA maaw k'a y'a yira k'a fɔ u ka lajɛrɛ dɔ sɛbɛn min n'i k'a dɔn k'a fɔ u ka bureau exécutif y'o baaraw kɛ ko wa u sen don o fana nɔ bi u sen tɛ o yɔrɔ sini awɔ o y'u kungo de kɛ o y'u kungo de olu yɛrɛ ka ko in mɛnna senna ten sa o ɲɛ bɛna sɔrɔ a la o ayiwa an ka taa SEMA maaw i k'a dɔn k'a fɔ o kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko min bɛ talige i k'a dɔn k'a fɔ Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop cɛja i k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minnu zarada o don ko min n'i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra juma dɔ n'o ye janvier kalo tile 27 ye minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ a y'olu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Nations Unies tribunal sanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu ni o bɔra a da kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ani olu ni a bɛnbakan tɛ bi olu ni k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mali ɲɛmaaw bɛnbakan tɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ fɛn ni a bɛ ka fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ma jɛ ni a kɔrɔfɔw ye bi olu ma jɛ ni a ye sini
min bɛ tali kɛ ka don ka fɔ accord d'Alger processus d'Alger n'i y'a ye k'a fɔ olu y'u semo a la i ka don ka fɔ kabi kumaja olu ye laɲini min kɛ n'o ye ka don ka fɔ ɲɔgɔn ye ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ la yɔrɔ min t'i ka don ka fɔ Mali dugukolo ye ɲɔgɔn ye ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ la diɲɛ fan wɛrɛ fɛ walasa i ka don ka fɔ olu bɛ se ka sen don accord ko la cogo min na ko n'o baaraw ma kɛ olu sen dɔ tɛ accord ko la u sen dɔ tɛ accord ko la bi i ka don ka fɔ k'a fɔ ko accord a baaraw bɛ ka ca ka sababu kɛ olu ye ko olu tɛ dɛ ko Mali marabaaw de yɛrɛ nɔ don ayiwa a ti ɲɛ o a ti ɲɛ bɛɛ ka don ka fɔ Fasiri filɛ an ye min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn don Laya Jara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Abu Safinɛ Jara ni waati na Bajɛnɛ i b'i bolo nɔgɔmɛ ka don i tɛ an ka taa teliya Bajɛnɛ an ka taa i bolo ladon teliya la an ka taa ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn n'an k'a ma ko Inter de Bamako i bɛna ye k'a fɔ hali n'an ka finitigiw kɔni bɛ wuli ka jɔ la su ni tile walasa bɛn ani fɔka bɛn ani min ye lakana ye o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min i bɛna ye k'a fɔ ko Gawokaw fɛ fɛn min ye attaque kɔni ale bɛ ka caya dɔɔni o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye alamisa don n'o de bɛnna janvier kalo tile 26 ma i bɛna ye k'a fɔ ko an ka finitigilakaw olu kɔni y'u labɛn tenue civile la u ye tɛgɛ ta k'a da maa kofɔlen dɔ kan min ka baara bɛnnen tɛ foyi wɛrɛ ma maaw ka bagan suyɛn kɔ Mali kɔnɔ yan ka taa bila Niger jamana kan fo ka taa se Burkina Faso ma ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ n'an k'a ma ko Himadu Han de Goleya ni maa kofɔlen kɔni tɛgɛ tara k'a da kan an ko yɔrɔ min ma ko an sɔngo bagan feereyɔrɔ sugu n'a bɛ commune d'Ansongo yɛrɛ kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ ko jumadon n'o bɛnna janvier kalo tile 27 ma Fasirikɛ b'a ka fɔ la an ka convoi dɔ tun bɛ an ka armée malienne ka convoi tun bɛ n'a tun bɛ ka bɔ Gosikaw fɛ yen n'a bɛ k'i kunda Gawo kan o kɔni ye jeune 2 n'o ye sifinaka maa 2 ye o kɔni ye olu kɛ c'est fini ye Dorokaw fɛ yen nɔ ni jeune 2 in kɔni an ye bombe suru ninnu kan an ka avion min tun bɛ sanfɛ o de hukumu kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ ko Bamaci ninnu kɔni u surula dugu kɔfɔlen dɔ kan n'an k'a ma ko dugu in tɔgɔ yɛrɛ ye ko Ardu Guzure ale commune kɔnɔ fɛn yɛrɛ a dugu kɔfɔlen yɛrɛ kɔni ni Gawo cɛ kɔni bɛ taa kilomètre 15 bɔɲɔgɔnko la u surula ni dugu kofɔlen kan fɛn min ye maaw bolo baganw ka taga n'a bɛɛ lajɛlen Fasirikɛ b'a ka fɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko samedi n'o bɛnna janvier kalo tile 28 ma ni maa kofɔlen kelen ninnu kɔni ye cikan bila ka taga ni dugu kofɔlen na k'a da duguden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan maa o maa ne de ka bagan bɛ u bolo i ka 400 sara bagan kelen kunkɔrɔ maa o maa n'i y'a dɔn k'i ka bagan de b'olu bolo i ka 400 sara n'an ko ma ko zaka Fasirikɛ b'a ka fɔ la i bɛna ye k'a fɔ fɛn min ye an ka autorité administrative ye a ka ja fo ka taa bila an ka finitigilakaw la olu kɔni ladɔnyalen don nin kɛwale in na i bɛna ye k'a fɔ Fasirikɛ b'a ka fɔ la fɛn min ye population ye n'o ye nin dugu kofɔlen maaw ye olu kɔni bɛ k'u ka baganw kɔnɔ faamaw ka wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ bila sen kan walasa olu ka baganw bɛ se ka segin u ma cogo min na Fasiri filɛ an ye min bɔ Inter de Bamako kɔnɔ u ka bidon boli don Boubacar Tarawele BTI bonya o b'a la Madame Kulibali Bajɛnɛ Danbɛlɛ kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ siga t'a la u ye duguladen minnu ka bagan ka a tarabasiw la Abu Safinɛ Jara armée malienne an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na comme bi bagan in tɛ t'u bolo koyi a bɛ minɛ u la Abu Safinɛ Jara ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye u k'a ma ko soir de Bamako a bɛɛ nata mɛnna n ka ko la a bolo ani tora la nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafɛ Umaru Angoyi